بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما ما شريف لا تفيلا جبوا موبيلا جنفون إسلامي كفولي نوي على كيشنا كهنا كبركة أما الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلنا بو أو بسم الله كوكرا أو جم كام من دي حكم كنا له نوي دين باروي مي جم كاي ناس كلنا شريف لا تفي جاكن سوكا nabe wuli kasi ankara moma anika ankara mo baw bismillah wala saka baroke ni uy dine kuna fununa bi ankeleme ka ankara mo baro bismillah keneka minte dunay en fenin keneka wa minte dunay mal islamiyya fana konala o ankara mo el hajj said jallo ni ya tokofo mali dine buna kuka ma doneno ma do wolente jami'a islamet tomba mi en fe jamana ko no jami'at ansar dun islamiyya uluga karamo ka tommi meno no wuduhul islami sarahatani o bolo faram be kay kaw feno o nyama bado wa abe wuduhu biro national fanana kafara aka joro chama werauka ani aka chesiruna ka wulika jo chama kan abe munu na jamana ko nani jamana yin koka annade de bina jaka boroke bi dine baroko nala ayana ngado anga baroko na me ankara mo bismillah ba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai jalo ambe ifo ki wali mando anga wele serima yanga wele jabi yara nyoko so ambe o foliki ka duo ki katla ka duo nyini ife amado ankramo asiyid ashir usman madan haidra alika sambina ni wajulin konala ay fenkele ne fo mo goydo o jogodi jogo katla o jogo la pili do e feno e mi na chena harmadiya konala amsa harmadiya reti o idana e arabu kana fo men ko al amana la confiance no tiena hadamadiya la dron o hadamadiya tieni anga bi dine baro be ka benaboli danaya de kan ankara mo danaya re muni ani qur'ane muni fanye danaya re kan inshallah. Naam. A'udhu billahi bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Naam. Wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Usman kan ambi ala foka tanuka barkada kadugo ke ankara mo Sherif Usman Madani Haidara shi jani kenani labango nyuma ya rabbi ala ko di anama amin anga jamana ala ka basigi amin jamana ala ka basigi amin ambi yere foki wala nyumondo kadugo kerengere Sherif la tele barake labbe bi chesri ni jija mina kaslame nafa ala ka besi yere koro ala ka bedeme ye nyini ngali minke no e danaye el amana naam ale fembaye maya yere la mogoni fiya yere la mogoya ti tale ko surtout na dine ko la a nafa ka bu fo ka dama teme el amana ale de nyenema yere bi jo feminka na bora yedron nyenema jengena o de la semaine kala ko ma hiya el amana mu yere danaye el amana hiya adau hukuku o de ka haketiku ka hake di uma ka haketiku ka hake siguma ni yo tadron bebi shinga iyere soro kono ni ye famaye do ka hake de bika ni ye ministry do ka hake bika ni ye député do ka hake bika ni ye maire do ka hake bika ni ye donbay do ka hake bika naam danaya yere de ka haketiku ka hake di uma o de point follow min bita wa damate adilen ko fe wal muhafazatu alaiha katla ka koloshi Allahu akbar ka koloshi ki janto ala akana ci na cena dron mo ya jengena Allahu akbar dine ku te follow de mo ya yere de bi jengen na cena wa hiya ahadu akhlaq alislam islam ya jugo bilibili badodo ina fu dondo kuma na yi o mi fo o wulbalde ni danaya be kuma bi ban kele bi ban kerefe ko bi ban namaraw bi bo hadamadu ni ɲɔgɔn cɛ ni danaya be sabu a bi ɲɔgɔn sɔrɔ minan kelen kɔnɔ o nka danaya tɛ dɔ bɛ minan ɲuman kɔnɔ dɔ bɛ minan jugu kɔnɔ i b'a ye a ka ɲɛnɛmaya a mako bɛ ka résultat min di o tɛ sɔrɔ o de la dɔnnikɛlaw kumana ka danaya kan kosɛbɛ wa ale de ye fɛn ye fana silamɛya jogoba dɔ don wa asasun min ususihi silamɛya supasuma ale y'o point ba dɔ ye ni danaya be mogola hal kafiriya kono nana dine na o danaya kelen ano be continue o de la dine kono minu do kera
mɔgɔ cɛnenw ye ni danaya kun b'u la kafiriya kɔnɔ u nana diinɛ kɔnɔ o jɔyɔrɔ in tilala ka kalifaw ma u ka o danaya in kama sabu ni mɔgɔ ye danaya mɔgɔ ye tuma dɔ la hali ni diinɛ tɛ i ka ɲɛnɛmaya a kɔ tigɛ cogo bi ɲɛ sabu danaya yɛrɛ ye sɔrɔ de ye danaya ye gɛrɛsigɛ de ye danaya ye ɲɛtaga de ye nka ni mɔgɔ peresela danaya in t'i dafa i ka ɲinifɛn fana tɛ sɔrɔ o de la ko danaya ye jɔsenba ye silamɛya jɔsenw na kama ja'ala nabi sallallahu alaihi wasallam min al-amana dalilan ala husnul khuluqil mar'i wa imanihi ko kira ye danaya de kɛ silamɛya mɔgɔninfinya yɛrɛ o jogo ɲumanya ko danaya de kɛra o dalilu ye k'a yira ale yɛrɛ kira la fɔlɔ a jɛɲɔgɔnw na a ka kalandenw na yayi wa imanihi wa danaya de fana ye silamɛya yɛrɛ limaniya sɔrɔli sababu ye danaya de bɛ limaniya di mɔgɔ ma limaniya tɛ se ka taa fiyewu ni danaya tɛ o la i bɛ kira ka kumakan in sɔrɔ o kɔnɔ komi an bɛ se ale ma a ko danaya in ale de bɛ kɛ sababu ye al-amana lati tusunu biha huququl afrad mɔgɔ kelen kelenw ka hakɛ k'a minɛ ka d'u ma o mɔgɔ kelen kelenw ka hakɛ in dili o de bɛ kɛ sababu ye tuma dɔw la ka hali kaso bon kɔnɔna mɔgɔw dɔgɔya sabu bɛɛ de b'i ka hakɛ di yɛrɛ ma k'i yɛrɛ kɛ danaya mɔgɔ ye i ka mara kɔnɔ k'i ka denbaya kɛ danaya mɔgɔ ye mara kɔnɔ ka bɔ n'a ye kɛnɛ ma o de ye kelen kelenw ka danaya ye ni kelen kelenw ka danaya sabatira dɔrɔn société bɛ ɲɛ ni danaya kelen kelen ma ɲɛ so kɔnɔ ni bɔ kɛra kɛnɛ ma dɔrɔn société bɛ kɛ société kolon ye ni kunkolo munumunu bi k'an ka jamana filɛ an filɛ danaya dingɛ de kɔnɔ danaya perdira mɔgɔw tigɛra ɲɔgɔn na mɔgɔw yɛrɛ kɛra an tɛ ɲɔgɔn fɛ bon ni mɔgɔw danaya bɔra ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn fɛn bɛɛ de bɛna don sisan juguman sira la o bɛɛ de bɛ don o de la sɛbɛnnikɛla in y'o fɔ a ko danaya wa tahafazu biha amwalahum wa khususiyatihim ale de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka nafolo kɔlɔsi danaya i bɛ taa cɛ sɔrɔ a ka bitigi kɔnɔ i b'a bugɔ fɔ a ka sa i b'a ta i bolo kelen na i bɛ se ka kɛ ko bɛɛ ye nka i bɛ taa dɔgɔ cɛ a b'i sara danaya de b'o si ma k'a ta in to a bolo yayi danaya de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka nafolo kɔlɔsi wa ale de bɛ kɛ sababu ye fana mɔgɔw ka kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnw k'o fana tanga fɛn min t'i ta ye ka to a tigi bolo hakɛ min y'i ka hakɛ ye ka dan o ma o de bɛ cari hali n'i ka denbaya cɛ muso fila b'i bolo danaya de b'a to furu in bɛ ja saba b'i bolo danaya de b'a to a bɛ ja naani b'i bolo danaya de b'a to a bɛ ja hali ni kelen b'i bolo danaya de b'a to i n'o kelen in ka da ɲɔgɔn na sabu ni danaya bɔra furu kɔnɔ dɔrɔn furu banna ni danaya bɔra hali jago sira kan ni danaya bɔra jago kɔnɔ jago barika banna n'a bɔra biro kɔnɔ baara la o kelen don sabu i na fɛn kɛ i b'a ja kɛ bi nka sini kɔlɔlɔ bɛ sabu hadamadenya ɲɛnɛmaya ye juru de ye juru min b'i don i bɛ sara o de la o la n'i kɛra danaya mɔgɔ ye i ka juru bɛɛ bɛ kɛ juru ɲuman sara cogo ɲuman danaya de b'o se mɔgɔ ma o la i b'a ye sɛbɛnnikɛla in ko wa bitali yatahaqqaqu salahu fi dunya wal akhirah ni danaya ye diɲɛ bi ɲɛ lahara bi ɲɛ danaya de b'o kɛ Mahamudul Masiri bi kisa fitinin dɔ di danaya kan Usman a nafa ka bon kosɛbɛ a ko faama dɔ tun bɛ yen n'i ye kitabu lajɛ hikayatu Komodu Mahamud ko faama dɔ tun bɛ a ka jamana kɔnɔ n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ nommé ka jamana wari kalifa ma o b'a kɛ tan a kamana ganna sisan a ye dɔnnibaaw de wele ko a ye na mɔgɔ d'u ma min bɛ jamana nafolo kalifa dɔnnikɛla bɛɛ y'i ta fɔ kelen bɛ yen ale ye sufiya mɔgɔ ye a t'i ye ɲɛfɛ yarɔ belebelew y'an man bon a tora kɔfɛ a y'a bolo wuli u ye kuma d'a ma a ko ale bɛ fɛ u ka diplôme misali la diplôme tigi mɔgɔ 60 ko président ka a ka kunnafoni di k'a fɔ a mago bɛ o la u ye kunnafoni di diplôme tigiw caman nana u ye wolomani kɛ ka 60 ta o 60 in na a ko ale ka jaabi ye min ye masakɛ ka palais kɔnɔ u ka sanu jamaw wariw k'a cari wo kɔnɔ plasiw la ka taa u ka sɔrɔ ka mɔgɔ 60 in ladon k'a f'u ye k'u kana nɔnzaha kɛ u k'u lafiɲɛ bɔ fɔlɔ kɔfɛ u bɛna ka na mɔgɔ ta kɛ n'u ye damu ta ye tile damadɔ
u bi bala dɔrɔn kana fɔ bɔ bi tali bi kɛ u bɛna juru siri n'u ye juru siri bɛɛ bɛ juru in pan n'i pan juru kun ko ale bɛ danaya mɔgɔ bɔ jama na k'a di masakɛ ma masakɛ ko k'a kunkolo tiɲɛna e wele de i kana danaya mɔgɔ di a kana an kɛ tulonkɛ mɔgɔ ye a ko n bɛ sɛbɛ de la u ye wele da a kɛra ten u ye mɔgɔw ladon ka sanu bila ka jama ni fɛngɛw bila mɔgɔw k'u damu ta Usman a ma nɔgɔya dɛ don min na juru nana siri ni min ni pan juru kun ka t'i jɔ nafolo b'a fɔ o kun kɔcɔ b'o minɛ k'o jɔ kɛrɛfɛ mɔgɔ 59 in o bɛɛ de ye tali kɛ fo mɔgɔ 1 o kelen de ye juru pan k'a segi fɛn ma sɔrɔ a kun u ko mun na a ye nin kɛ a ko ale fa n'a ba y'a lamɔ olu ye fantanw de ye nka a ko min t'i ta ye saya ta i ka danaya birifini biri yɛrɛ kan ka n'o wuli ka bɔ ale sɛgɛnbaatɔ de nka a ka danaya de filɛ sisan ka jamana nafolo bɛɛ kalifa fantan ma diɲɛ bɛna ɲɛ a bolo lahara bɛ ɲɛ mɔgɔ caman de bɛ presse nin na i bɛna bila place dɔw la dɔrɔn i b'a ye e yɛrɛ de bɛ teliya n k'a fɔra n tɛna to a la bon i bɛ waatini min k'a la n'i y'o kɛ ni danaya ye o ye histoire dɔ de ye min tɛ tunu tariku tɛ hinɛ dɛ n'i ye nɔ min bila o de bɛ yen i denw i mɔdenw o de bɛ tugu la n'i ka danaya nana o bɛ fɔ ni danaya mana fana o bɛ fɔ o de la sɛbɛnnikɛla in ko ale de ye sababu ye ka mɔgɔ ka diɲɛ ɲɛ k'i ka lahara ɲɛ wa ni danaya fana ye n'ale ye mɔgɔ bɛ kɛ tiɲɛtigi ye lokatigiw ko ten al-amana fi loka yuqsadu biha as-sidq wal ikhlas fi fi'l shay'in wal wafa'u bil ahdi was sabatu alayhi wa ale loka ka can kosɛbɛ nka an ye nin dɔrɔn de tɔmɔ ka bɔ a la a loka de danaya n'i y'a mɛn ko al-amana a fɔ tiɲɛtigi a fɔ mɔgɔ kɔnɔ jɛlen tiɲɛtigi don a kɔnɔ jɛlen don ka taa fɛn dɔ ma a t'o fɛn tiɲɛ a tɛ nkalon ko la a b'o kɛ ni tiɲɛ ye wa a bɛ tila k'o layidu dafa n'i layidu d'a ma a b'a dafa n'i ye kalifa k'a ma i b'a sɔrɔ yen wa a sabati m'a kan ale tɛ fɛn ye k'i b'a kɛ bi sini i b'a bila danaya bɛ continuer de fo don min i bɛ taa da kinigɛrɛ ka kaburu kɔnɔ o de ye danaya ye ka sabati a kan bon sariyatigiw fana fɛ yen al-amana fi islahi hiya kullu ma yalzim ala al-insan ada'uhu wa hifzuhu fɛn o fɛn ni adamaden kan k'o di ka tila k'a kɔlɔsi k'o de ye danaya ye ka se degré la hali den minnu ye den minnu wolo k'i ka tilew ni ɲɔgɔn cɛ kira ko ten ni n ka kɔɲɔmuso denw ye olu de bɛ gɛrɛ i la dɔ in denw tɛ gɛrɛ i la ladiriya tɛ yen danaya bɔra yen i musow ni ɲɔgɔn cɛ o kelen don i ka maradenw ni ɲɔgɔn cɛ o kelen don jamana kalifari ma o kelen don jamana ye danaya da i kan k'i bila place dɔ la o kelen de don ka hakɛ segi sariyatigiw ko ten ka tila k'a kɔlɔsi wa tashmulu al-amana aidan hifzu al-asrar wa kitmaniha i bɛ nin mɔgɔ de ɲini mɔgɔw la danaya k'o de ye ka gundo kɔlɔsi ka tila k'a dogo ne kamana gwana dɔrɔn n jigi dara e kan n taara min bɛ n kɔnɔ n y'a fɔ e ye n ye gundo kalifa i ma o bɛ ne ni e de cɛ sa o tɛ fɔ mɔgɔ si ye bilen tant que ne ni e ma jɛ k'o labɔ sa o de ye gundo ye o danaya dɔ de ye bi i bɛ kuma dɔrɔn i b'i kɔ don o b'a sɔrɔ hali i kun ka taa fɔ sugu la silamɛw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye an yɛrɛ bi komi an b'a faamu cogo min kama yaqsudu bil amana ma yusabbitu fi nafsi al insan min akhlaqi al karima tamna'uhu min aksi ma la haqqa lahu fihi aw ta'addi alayhi danaya de bi kɛ sababu ye ka hadamaden k'i nikun kɛ nikunba ye jogoba hadamaden ka se k'a disi gosi danaya de b'a kɛ n bangena ni dugu in kɔnɔ yan wa n dɔnna yan ma tiɲɛni kɛ a fɔ man di dɛ mɔgɔ kan ka kɛ ten de hali n'i tɛ ten n'i nana ka na diinɛ faamu dɔrɔn i ye min tiɲɛ o dilan a bɛ fɔ ko e bɛ fɛ ka ɲɛ nka e ti ɲɛ i ma ɲɛ kunu wa i tɛ fɛ ka ɲɛ bi fɛn fɛn mana kalifa i ma mɔgɔ de bɛ yen ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ k'a ban mɔgɔw tɛ se ka foyi kalifa ma danaya ko sira fan si kan mɔgɔya bɛ min e bɛ jogoba bɔ min
katro ale de bike sababu ye ka o jogoba dima wo de bike sababu fana ye iti foyi mine fuita ibi kunita di hal na ka dogo ibi wasani wi aw fula jɛra i dala dɔ la k'a bila i ka bitigi kɔnɔ aw fula dali ɲɔgɔn na ka danaya sabati o de bɛ kɛ sababu ye bitigi in ka resi e bɛ min sɔrɔ o k'e nafa bitigitigi yɛrɛ ka lafiya. an karamɔgɔ kuranɛ ye fɛn fɔ an ye danaya kan wa. kuranɛ ye fɛn fɔ. d'accord. ذكر الأمانة في القرآن الكريم والسنة من نصوص القرآن الكريم من أكثر من وجه بيان ذلك مما يلي. Kurane wala like sunna fana kumanaka nyedala ambi damadoni di ola الوجه الأول ما فرضه الله تعالى على عبادي وكلفهم به من الأوامر والفرائض على من واجبيا كجونكا كتلقى ويامر يا ناي كاك واجبي يوكا ودي القرآن آية قال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا الله ورسوله وتقولوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Suratul Anfal aya mukani woro ala ko minnu wa dalen do ni ala la ko aya do dondo nyenema bi bandi ala re danaya mo fa aw minnu dalen aya kerengere de aw minnu wa dalen do ni na akana ala janfa de la takunu ba akana ala janfa aka foila akana ala kira janfa aka foila aw bi son ka ka danaya cien ka sura aw yere ba don ni aya in dɔrɔn hali ni dankɛra nin ma nin bɛ se ka ko in yɛrɛ bɛɛ walawala ka ɲɛfɔli kɛ min bɛ faamu hakilitigi kana ala janfa a kana ala janfa ala kira janfa a kana ala kira janfa a kana ka danayaw janfa a kana ka danaya janfa et puis a ko fana ko maa minnu danalen don ni ala la dɛ minnu dalen don na ɔ i b'a dɔn ni ala kumana yɔrɔ min na ala kira tɛ makun ye ala kira fana ye mun fɔ an ye danaya kan kira ye min fɔ a la o ka ca kosɛbɛ hadisa kelen d'a ma kira ka hadisa dɔ bɛ yen naam Anasi b'a fɔ ko kira yɛrɛ ma kutuba kɛ fiyewu fo a k'o fɔ Allahu akbar wa an Anasi kala ma khatabana rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa kala la imana liman la amanata lahu Allahu akbar wala dina liman la ahada lahu naam rawahu Ahmad ko kira ma kutuba kɛ fiyewu fo a ka nin fɔ limaniya tɛ maa si la danaya tɛ maa min na maa tɛ danaya o tɛ mumini ye o tɛ se ka kɛ yɛrɛ a fila tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ minan kelen kɔnɔ a bɛ n'a fɔ pétrole ni kɔɔri mugu ni tasuma o tɛ kɛ o tɛ se ka gɛrɛ bon limaniya tɛ mɔgɔ o mɔgɔ la ko danaya t'i la a tɔgɔ ye di danaya tɛ maa maa na limaniya t'i la sabu danaya de bɛ na ni limaniya ye danaya de b'a to mɔgɔ bɛ miiri k'a dɔn ko dɔ bɛ yen wala dina liman la ahada lahu wa ni kumakan in tun ka di kira ye a b'a fɔ kosɛbɛ a ka hadisa wɛrɛ bɛ a b'a fɔ wa kad amara sallallahu alaihi wasallam bi adai al amana ila ahliha qala addi al amana illa man i'tamanaka wala takun man khanaka ni yɛrɛ ka girin ni dɔn ye tuguni bamanankan jumɛn k'a fɔ danaya segi ni dakɛri la mɔgɔ y'a ka gundo f'i ye a danaya ye mara dɛ mɔgɔ ye kalifa k'i ma a kalifa kana bɔ yen dɛ k'a fɔ hali b'i mago ɲana fɔlɔ yan'a tigi mago ka s'a ma n'i m'i farati o la i bɛ malo sabu a tigi mago bɛ s'a ma ka sɔrɔ ala m'a nɔgɔya ye a bɛ ko ni maa dar'i la ka n'a bɔ a jigi kɔrɔ très bien jɔ a jigi kɔrɔ kana bɔ yen wa kira y'a fara a kan ko wa kana maa yɛrɛ janfa maa min y'i janfa wala takun man khanaka a y'a kungo de ye e k'i ta kɛ dɔrɔn sabu ko ninnu bɛ ban de ka n'i ta fɛ an karamɔgɔ waati n'a cogoya kama i b'a dɔn ni ala kɛra sallallahu alaihi wasallam n'a ye jogo ɲuman fɛn fɛn an bɛ kuma jogo ba fɛn fɛn kan an ka nin walanda laban nin bɛɛ la an bɛ ka kuma jogoba minnu kan a bɛɛ hali n'an bɔra diinɛ kadiri kɔnɔ ka na hadamadenya yɛrɛ kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ ko hadamadenya dilanna i n'a fɔ an y'a fɔ kuma daminɛ la cogo min na waati n'a koron kama danaya yɛrɛ n'a sabatira jɛkulu min na nafa jumɛn b'a la an ka hadamadenya yɛrɛ la dɛ o yɛrɛ de ye ko kisɛ ye ni danaya sabatira adamaden kelen o kelen na e de bɛ wele ko hadamaden ɲuman Allahu akbar danaya mɔgɔ bɛ sɛgɛn nka a tɛ malo siga tɛ nin na a yera baara o baara la tant que danaya bɛ ale la o danaya in de b'a to a bɛ wele ka kow laban di ale ma yarɔ ni ko wulila sisan ko bɛ laban nkalonitigi de ye ka di
nga atime abe laban danaya ma de bolo ko yimi laban galontigi ka boli na ka giringa job be kɔfɛ ka ko tiɲɛ minɛ ka segi danaya mɔgɔ ma o kɛra fɛn o fɛn naam mɔgɔ dɔ bɛ jago jugu kɛ o jago jugu in bɛ kɛ sababu ye kasara caman de bɛ tugu a kɔ o kasara ninnu bɛ kɛ sababu ye fɛn dɔ bɛna sɔrɔ nafolo cɛ caman bɛ na nka dɔ bɛ danaya kɛ o danaya in bɛ kɛ sababu ye ka fɛn caman de ɲɛsin ale ma n'i y'a mɛn société danaya don n'i y'a mɛn du danaya don n'i y'a mɛn ko karisa ye ɲɛmɔgɔ ye a kɛra ɲɛmɔgɔya qualité fɛn o fɛn ye diinɛ tɔgɔ la danbe tɔgɔ la hɔrɔnya tɔgɔ la hali politiki tɔgɔ la n'i y'a mɛn mɔgɔ o mɔgɔ tanuna ko bolo sira a ma mɔgɔw fɛ danaya de bɛ ni danaya bɔra yen hali n'i ma kuma i bɛ na k'i ka kuma bɛ fɔ k'a ban n'i tilala mɔgɔw b'a fɔ kɔrɔ hadamadenya yɛrɛ dilanna i y'a fɔ cogo min i ka kuma daminɛ la kuma in bɛ kuncɛ hadamadenya yɛrɛ dilanna ye a supasement o ye danaya de ye ni danaya tɛ yen dɔrɔn foyi tɛ yen mɔgɔya tɛ yen fiyewu an karamɔgɔ baro in ka di wa a nafa ka bon siga t'a la nka an ka waati n'a cogoya kama dakuruɲɛ laban jumɛn b'i bolo ani dugawu an ka baro in kuncɛ o kan dakuruɲɛ laban min b'an bolo o de ye an k'a essayer an ka danaya an k'a biri an yɛrɛ la an kana kɔrɔtɔ danaya ye sɔrɔ de ni tiɲɛ sɔrɔ min tɛ tigɛ kosɛbɛ ni danaya nana i bɛ pressé de sinon o sɔrɔ mana poyi kunbɛ cogo t'a la nka n'i pressé la bamanankan m'o de fɔ ko n'i pressé la i bɛ sara jugu cɛ siga t'a la nka n'i ma pressé n'i tilenna tuma dɔ la mɔgɔ ka danaya bi fɛn dɔ kalifa i ma ni danaya tɛ i t'o sɔrɔ fo k'i sa o la an ka kuma laban na dɔrɔn nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw ka jamana in kɔnɔ bi jamana in mago bɛ danaya la ko tɛ bɛɛ ni bɛɛ y'a ɲini dɔrɔn an bɛ lafiya o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka an kɛ danaya mɔgɔw ye an lamɛnbagaw fana an bɛ dugawu k'u ye k'a ɲini ala fɛ olu ni an bɛɛ ala ka danaya in sabati an na ala kana sitana san ala ko k'ala kira bonya kama kuranɛ barika kama sɔli ala rasulil karim sallallahu alaihi wasallam danaya de ye hadamadenya dilanni hadamadenya jɔsen de don ka d'a kan n'i y'a mɛn furu danaya de don an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la danaya ye sɔrɔ de ye minnu bɛ sugu kɔnɔ olu bɛ se ka nin kuma in sɔnji la tuma dɔ la Sayid maa dɔ bɛ sugu kɔnɔ jagokun t'a bolo bitigi t'a bolo nka ni maaw ka danaya b'a kan miliyɔn tigi don a tigi bɛ kɛ danaya mɔgɔ bɛ na e ka bitigi kɔnɔ a bɛ marché dɔ sɔrɔ a bɛ na miliyɔn minan ta e bolo danaya kama dɔrɔmɛ t'a bolo hali a jigiya t'a ye nka a ka danaya kama e b'i ka miliyɔn minan ta k'a d'a ma a bɛ taa feere a niyɔrɔ ye min y'a la a b'o sɔrɔ a la a bɛ na ka na e ka miliyɔn dafalen segin e ma danaya de b'o kɛ nka ni danaya tiɲɛna mɔgɔ kan a mago bɛ jɔ 100 wala 200 la tuma dɔ la a b'a ɲini sigida bɛɛ la a b'a ɲini sugu bɛɛ kɔnɔ a t'a sɔrɔ munna ka d'a kan n'i y'a d'a ma i t'a sɔrɔ a tɛ danaya dafa donc k'i ka kuma sɔnji la danaya o de ye hadamadenya danaya de bɛ maa ka kiri tigɛ a kɔfɛ ni Seyidu Jalo filɛ nin Seyidu Jalo ye danaya mɔgɔ ye danaya maa don anw dalen don an ma tigɛ a la an b'a dɔn danaya mɔgɔ don hakikatan hali ni mɔgɔ dɔw bɔra a kɔfɛ ka na kuma dɔ fɔ a kan maa bɛ sɔrɔ o kɛnɛ in na min b'a fɔ ko Seyidu Jalo tɛ sɔn nin ma mun de b'o kɛ danaya kiri tigɛra Seyidu ka kiri tigɛra a kɔfɛ kiri ɲuman tigɛra a kɔfɛ a yɛrɛ tɛ yen ka da a yɛrɛ ka danaya kan nka tuma dɔ ni maa ma kɛ danayama ye hali ni nkalon dara k'a kɔfɛ dɔw b'a fɔ k'a bɛ sɔn a ma hali n'a sɔn tɛ dɔw b'a fɔ k'a bɛ sɔn a ma mun y'a la s'a ma a ka danaya baliya furu kɔnɔna la furu ka sabati cɛ ni muso ka sabati furu kɔnɔ danaya de don denbaya ka jɔ danaya de b'a kɛ jamana yɛrɛ an bɛ jamana min kan ni danaya bɔra jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn jamana cira marakɛlaw ni maradenw ni danaya bɔr'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn o de bɛ na ni tiɲɛli yɛrɛ ye an bɛ Alahu taala deli danaya ala ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ danaya tɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ala ka danaya segin ka na an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ ka denbayaw la ala ka danaya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ nka fɛn min don a tɛ di dɛ a bɛ ɲini de i yɛrɛ ka cɛsiri de b'a ɲini i bɛ jɛ fɛn dɔ de kɔ walasa ka kɛ danaya mɔgɔ ye tuma dɔ la f'i ka jɛ kalifa dɔ ka kalifa b'i bolo ka sɔn ka si kɔngɔ la ka wali kalifa to i bolo tuma dɔ la a ma nɔgɔn nka f'i k'o de kɛ walasa i ka nin danaya in sɔrɔ f'i ka tɛmɛ sira dɔ f'i ka gɛlɛya dɔw de kun ka sɔn gɛlɛya dɔw ma ka sɔrɔ a sira dɔ b'i bolo
ka jawko an bɛ Alahu taala da kɛcogo faamucogo ɲuman Ala k'a d'an ma an bɛ segin ka an karamɔgɔ fo Elhaj Saïd Ibrahim Diallo an y'a fɔ kuma daminɛ la an karamɔgɔ don ka bɔ Kayi jamana kan Wuduhul Islami sarahatan n'o ye Jamiyat Ansar Din Islami ka wajulikɛlaw ka tɔnba min bɛ yen a Kayi bolofara o ɲɛmɔgɔ y'ale Wuduhu national fana o bi mɔgɔ dɔ ka da a ka jɔyɔrɔ caman fana kan Jamiyat Ansar Din kɔnɔna la an bɛ a fo ka waliɲuman ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waliɲuman aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ fɔ ko waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي